mɔgɔ dɔ bɛ yen a tun bɛ sɔrɔ a tun bɛ wari sɔrɔ mais un coup comme ça à la ko bɛ dɔrɔya ka na bloquer un coup lui ne comprend rien ah n'i ka ɲɛnamaya b'o cogoya la i ye fɛn sɔrɔ a banni bolo pewu i bɛ kɔnɔ 3 ɲini kɔnɔ 3 min bɛ pan misali pigeon tubani hali kɔnɔ camanba bɛ min bɛ pan kɔnɔ minnu bɛ pan i b'o qualité 3 ɲini min ni min tɛ kelen ka kan tigɛ ka sogo fara ɲɔgɔn kan a tɛ tobi i b'a jeni n'i y'a jeni i bɛ sɔrɔ ka na turabu baluso den maa di sɛbɛn 3,333 o nasi i b'a kɛ bɔlini kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka kɔnɔ 3 in bɛɛ sogo dɔɔni k'a da ɲɔgɔn na k'a don i da kɔnɔ k'a ɲimi a ɲimitɔ i bɛ maa di 3,333 nasi in miya i binna nafolo tun b'i bolo binna entreprise tiɲɛna i ka société taara faillite la baarakɛla bɛɛ y'a yɛrɛ ɲini f'olu yɛrɛ ka juru b'i la u taatɔ bɛɛ ko k'u t'i yafa i ma k'i y'u tɔɲɔ ka se sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ olu bɛɛ ka tila ka na u yɛrɛ ma ka na yafa deli i fɛ ka tila k'i deli k'u ta baara la tuguni mahadi 3,333 ni kɔnɔ 3 qualité de bɛ nka t'i yɛlɛma k'i bon ɲɛgɛnɛ ye fiyewu f'i bolo bana fɛnw na fo ala k'o d'i ma Abdoulaye bi sɔrɔ ne ye ala de ye n tɛ ala de ye n tɛ kira de ye a b'a deli ka ca an fɛ mais o fa ye kalan nin fayida sanuma ninnu na i b'a kɛ n'i bɛ nin lahala in na i bɛ nin kɛ n'i bɛ nin lahala in na i bɛ nin kɛ Ramsès II n'i y'a kɛ ko n t'ale jɔyɔrɔ n bɛ ala jɔyɔrɔ n y'a kɛ n ye ala jɔyɔrɔ ye wa lamɛnnikɛla n'a y'a kɛ a fana bɛ ala jɔyɔrɔ yɛlɛma cogo tɛ min na chaque ni ala sɔnna a bɛ ala jɔyɔrɔ yɛlɛma cogo t'a la tigi ta Ramsès II oui o kun fayakun n'an t'a bɛ se Inch'Allah Inch'Allah Ramsès II non on peut avancer Inch'Allah